ga ansi ni wakati na malikona ani maliko kan dem se fra mo ko baka anga folibe o bela jerele amawla dona ka fo kalsa o connecté no a chaîne mandirika no yi MaliKunafoni TV aywa adam ne la tugunne aywa ayre ba kala ma dungo do ami boka micro trottoir do ke ka o la nyela je bi anya adam ne tugunne ga bi bitain alsa bitain fene ga gelene ambora kala mari ko docteur ou tara grève la ni a clé sabay aya me ganyare ko clé sabay tara grève la est-ce que ni grève ke wakati est-ce que docteur yere kan grève wala sa kam malion ka hakina don organisi OK les trois de chemin là fa ikon ba kala na ka fu kun ya ki salai ko an gira an doctor tara gira la ba kala na shi ko da na shi ko be no bana ba ka to ga chan ki do ko do ba so bana ko do be re bu do si sana est ce que ni gira doctor ta ko wakati gira fula ai ka ji ka jaranya ko ni ne ra kon kile ni atilla te dogotoro ta kun wakati ye grefula dogotoro era mangante ka grefe aka fo dogotoro era mangante ka grefe pe na fro ko bana ko ala era ko fa bana ko to jigi folo do iga bana to ka bana jugara chogotro amana dogotoro a jigi be sigi donc o be kai bana ko to ma donc dogotoro ka laje o ka sabali ni te grefe wakati ne malon do de ne faso ko do ne ame maliko la de faso be dingem ngono be ba do donc kushi magan wuli te ka wuli ki be ta grève la donc an be ga je ga mali ingla o de ka fsade ne mu fa banane te o ba banane no wa ale do godoro ere fene be bana donc ka sabali ni te grève ko e a wakati ma se folo anga mali la janga mali bo dinga kono merci Yankuma ma nyong maso ça va bisigi la fam flel ke bogoy to modi trawle Fabien Sorolola ne fa komi yere ba kalman ya clé ça va anga docteur ou tara grève la ere bolo est-ce que ni ou grève wakati bon ne bolo intégrer wo wati wala je wo bolo dusuga ni wonen wati temena ni uni famo be sega siga kuma mumbu fa no o be sega jire o be jire wa mais si on intégrer wo wati wato ni wati ga temewa amu de la kama neta nega OK merci oh merci ne fait Yankuma Bonjour madame. Bonjour. Et c'est qui la femme flèche qui broye? Moi c'est Nomuko Mamadi. Fabien Sorolola. Nomuko Mamadi et Reba Kalama. Ça fait 3 jours un docteur ou talino grève là. Et Rebolo si ça non. Est-ce que nous tarawati? Directement. Bon, Maliko ngara fendo de anta family. Bon, barako ere grande foi fam malla bli. Parce que mo siti ka barake bli. Be ko wari. Wari te fembe gere, hali wari te ka fendo nyana bo. Mais Mali docteur ka ko kara mi sisa be takra wari nyindi. Jamana te ka joka. Parce que jamana de mangene barati. Malien si mangene. Itala docteur là c'est plus grave même do de fariga banaka faut te bala mais nous on comprend rien bon Mali docteur keni bon minga di mi obo ke l'état ne joue pas son rôle parce que si l'état joue son rôle même Mali kono teke Mali kono même les cliniques privées là il y a une bébé que la Mali kono ambi parce que l'état ma a jorodi c'est ce qui envoie les choses comme ça et beta docteur là qui tire frage public là et obetani ga clinique ou ka clinique là est-ce que c'est normal? Est-ce que tous les gens ont les moyens d'aller dans les cliniques privées? Mais c'est pas possible. Jamana sera joni ngaw.
Il y a plus de travail dans les hôpitaux publics. C'est fini. Le Mali, c'est fini même. Mali docteur est un Malien même. Problème au niveau de là. Parce que ne reflète ne dengeni ne demusoni banane ne tana dozo ne aminkera. Ou rebe fura mo la mo fakadi. C'est ça le plus grave même. Donc Mali docteur ko keni ne rebe srangata dozo la wallahi billahi. Même si je suis malade, j'ai peur d'aller à l'hôpital. Parce que beta dozo la fura do kila bifa, mi manga kila obo kila. Et c'est normal. On a peur d'aller à l'hôpital même aujourd'hui au Mali. Ni état ma joie joro. Il y a plus de vie au Mali mbo foye. Voilà, c'est ce que moi je veux dire. Ne fa ni nyakuma Ba somo se be sigi re fam flel ke bokoy ne to Seydou Traoré. Pamel sorolula Seydou komi ere ba kala man ya kle sabay anga docteur kel utale no grevula ere bulu est-ce que ni a wartia ani nip magamu bi fe ka fo. Ouais, vraiment. To ñu wana le moment est mal choisi. Ni ta a watie ya parce que jamana be transition na o wati de kan ka an fara ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka jamana bɔ nin dingɛ kɔnɔ. Donc ni an sera ka jamana kura sɔrɔ ka gouvernement ɲɛnama sigi donc ni laɲini ninnu bɛɛ bɛ sabati quoi. Ne kɔni bolo le moment est mal choisi quoi. Vraiment. Alors o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ. OK, merci. Nyankuma Ba Nyankuma. se sigi re fam flel ke bokoy Ne tɔgɔ Sunkalo Tarawele. Sunkalo Tarawele ere ba kala man ya kle sabay anga docteur kele no gata ga grevula ere bulu est-ce que ni a wartia ani nip magam bi fe ka fo. Bon, ne yɛrɛ kɔni bolo n'a hakilina la dɛ docteur yɛrɛ kelen tɛ dɛ parce que hali semaine passée an ɲɛ b'a la ko fonctionnaire caman taara grève la jamana bɛ yɔrɔ min na nin tiɲɛ yɛrɛ la n'a fɔra ko jamana ko don an mago tɛ nin grève la fɔlɔ i y'a faamu parce que transition nana cogo min na a nana an sɔrɔ an bɛ gɛlɛya mun na a ma nɔgɔn bon ni grève ni fɛn wɛrɛw nana fara o kan est ce que jamana in bɛna bɔ c'est ko bɛ yɔrɔ min na n'an m'a essayer ka jamana ko lajɛ ka an yɛrɛ ka ko ninnu dɔw bila kɛrɛfɛ a tɛ ɲɛna wɛrɛ ne ba parce que jamana mɔgɔ si tɛna dilan an yɛrɛ de don hali minnu bɛ ka bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na an dɛmɛ n'u yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka jamana ka d'an ye u bɛ courage sɔrɔ ka ko dɔ kɛ mais n'u yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ an ka jamana man di an yɛrɛ bɛ fɛ ka jamana in kɛ cogo wɛrɛ la a tɛ ɲɛ sɔrɔ dɛ e ma ye don o don ko dɔ de bɛ jamana in kɔnɔ yan an bɛ wagati min na bi hali mɔgɔw dala dumuni ka gɛlɛn u ma han kalan tɛ yen n'a fɔra santé fɛnɛ o ɲuman tɛ sɔrɔ a ko ma nɔgɔn dɛ ne kɔni hakilila ko in bɛ yɔrɔ min na an ka kɛ ni ji ɲɛma jɔlen na an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka jamana lajɛ après ni nɔgɔya kɛra tuma min na a bɛ ɲɛnabɔ surtout transition de don transition ye fɛn dɔ ye a ma nɔgɔn yɔrɔnin kelen k'a fɔ k'u bɛ ko bɛɛ ka système bɛɛ hakilina ta k'u b'a dilan o tɛ se hali ni transition in kɛra 5 ans ye k'a fɔ k'u bɛ maliyɛn bɛɛ hakilina ta k'u b'a dilan o tɛ se donc kuma tɛ disi tuma ma donc an k'a lajɛ hakili sigila ji ɲɛma jɔlen na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ jamana in bɛ se ka bɔ cogo min na o de kɔni ne hakilina ye donc grève ba in kɔni nafa kɔni t'a la ne kɔni bolo an bɛ wagati min na bi dɛ o ye ne hakilina ye. Merci. Je vous en prie. Fe ni nyankuma Amba. se sigi re fam flel ke bokoy Ne tɔgɔ Dramani Samake. Ate n bɛ labɔ baara kɛ. Famille sorolola Dramani Samake komi yɛrɛ b'a kalama ni y'a tile saba ye an ka docteur u talen no grève la e yɛrɛ bolo est ce que ni ye docteur taga wagati ye grève la ani ni hakilina minnu b'i fɛ k'a fɔ. Bon ne hakilina la ni kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan n tɛ docteur taga wagati ye grève la parce que an bɛ transition kuma de la transition kuma la o man tɛ ka taa grève la parce que n y'o fɔ min na bon transition kuma la n'a fɔra mɔgɔ o tɛ hakɛ ɲini kuma ye quoi o ka kan ka to de président kura bɛ min na n'o sigira ka jamana stabiliser o bɛ sɔrɔ ka grève ko kɛ donc sinon ne kɔni hakilina la sisan tɛ grève kuma ye dɛ sisan ye baara kɛ wagati de faso jɔ wagati de sisan ye pour que an bɛ dingɛ min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ awɔ o ye ne hakilina ye. Merci. Merci. Ne fa ni nyankuma Ba ani ɲankuma se be sigi yɛrɛ fam flel ke bokoy don Bekayi Jara ne tɔgɔ ye Bekayi
Pamel Sorola. Peke era kalamania kile sabai. Anga grève, anga docteur kele no kata grève la era bolo. Est-ce que ni ake wakati anipma mbi fe kafo? Oh, alhamdulillah jamana en ko kele no chuga fasugo dodi. Bon, a tienro jani ndo. Donc na fe mi tienro jana. Be de bi ka hake nyini. O tikani hakli ntamboke, hakli tikiboke. Donc na foro ka be ka je ka hake nyini. Abi je ka nyini de. Donc bebe ki ta nyini. Mugo ka mugo te jamana kolaw. Tiente? Jamana ere ma ka jamana deun kalaw ka hakli soro ka barake. Oh, donc no lu moke. Atonga bebi sago de ke. École ko kera yaun, maître ko kera yaun. E parent d'élève jumɛn ye cɛkɔrɔba jumɛn ye ka wuli ka taga école la ka taa kuma parent d'élève fɛ i y'o ye wa bɛɛ b'i yɛrɛ sago de kɛ a banna a b'a faga merci banna koyi ala ka sira nɔgɔya Nyankuma Nse yan cɛ ne ba se bɛ se k'i yɛrɛ fan filɛli kɛbagaw ye ne tɔgɔ Mama Jara ne bɛ Bamakɔ Mel Sorolula ne ba komi yɛrɛ b'a kalama ni y'a tile saba ye an ka docteurw talen don grève la e yɛrɛ bolo est-ce que ni y'a wagati ani hakilina min b'i fɛ k'a fɔ an filɛlikɛbagaw ye tiɲɛ na nin wagati in na nin tɛ grève kɛ kuma ye bɛɛ b'a kalama an bɛ Mali yɛrɛ bɛ niveau min na sisan nɔ fanga yɛlɛma a kɛlen bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen da bɛɛ kan n'a fɔra tuguni ko an ka lakana kɛnɛya lakanabagaw olu fana ka taga grève la tuguni o ye k'an tɔ bila dingɛ kɔnɔ de vraiment bɛɛ k'a lajɛ an bɛɛ ka yɛlɛma don an ka taabolow la ni grève in a tɛ foyi las'an ma ni tɔɲɔ tɛ a tɛ foyi las'an ma ni segin kɔ tɛ donc bɛɛ ka segin kɔ k'a jate minɛ ka nin ko ninnu ka sigi ka fɔ k'a la ka se ka bɛn a kan ka kow jɔ sinon a ma nɔgɔn dɛ Mali ma nɔgɔn bi voilà o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ ok merci awɔ merci an ba aw yɛrɛ ni yankuma se i bɛ se k'i yɛrɛ fan filɛlikɛbagaw ye ne tɔgɔ Seydou Samake Mel Sorolola Seydou Samake e yɛrɛ b'a kalama ni y'a tile saba ye an ka docteurw talen don grève la e yɛrɛ bolo est-ce que ni y'a kɛ wagati ani ni ladilikan min b'i fɛ k'a fɔ an filɛlikɛbagaw ye bon an bɛ situation min na sisan nɔ ni wagati tɛ grève yɛrɛ kɛtuma ye surtout docteur yɛrɛ sigilen bɛ an ka kɛnɛya ko kunna an bɔra coronavirus bana la o ma mɛn an nana don coup d'état crise kɔnɔ o ma mɛn ni tubabuw ko ni docteur fana taara grève la sisan nɔ o kɔni o ye ka an tɔ yɛrɛ ban de ye quoi o ye ka an ban de sisan transition nin kɔnɔna na position bɛɛ tiɲɛlen don même gouvernement yɛrɛ bolo mais mun don an bɛ se k'an patienter ni wagati kunkurunin ka tɛmɛ an bɛ ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ ni wagati kunkurunin tɛmɛna sisan ni jamana nana sira normal ta bon bɛɛ bɛ se k'i ka droit réclamer e ma bɔ kɛlɛ dɔ kɔnɔ ka kɛlɛ wɛrɛ lancer o dabɔra mun kama o kɔni ye k'i yɛrɛ écraser de ne kɔni b'a ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ an k'an jija an ka fɛnko ninnu jɔ fɔlɔ an ka jɔyɔrɔko ninnu jɔ fɔlɔ an ka ŋaniya kɛ kelen ye an k'an ka jamana kanu an ni la n'an ka jamana kanu an ni la jamana yɛrɛ fana b'a denw kanu donc an ka se ka an yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ o de bɛ ne fɛ k'a fɔ ok merci n ba ne fɛ ni ɲankuma Ba n ɲankuma ne balimamuso se i bɛ se k'i yɛrɛ fan filɛlikɛbagaw ye ne tɔgɔ Umaru Kureshi Mel Sorolola ne fa komi yɛrɛ b'a kalama ni y'a tile saba ye an ka docteurw talen don grève la e yɛrɛ bolo est-ce que ni y'a wagati ani ni kumakan min b'i fɛ ani ladilikan min b'i fɛ k'a fɔ an filɛlikɛbagaw ye vraiment ne kɔni bolo nin t'a waati ye parce que hadamaden i ka laɲini bɛɛ i tɛ se k'a bɛɛ sɔrɔ waati kelen na ka d'a kan an ka jamana bɛ situation min na nin ye santé grève waati et puis minnu bɛ camancɛ fanga la olu se ka décision foyi ta mɔgɔninfin i kan k'i yɛrɛ sacrifier i ka jamana ye de jamana ye kalan ka fɛn bɛɛ k'i ye
donc e fangana kan ka ko dɔ to jamana ye i ka hakɛ bɛɛ i tɛ se k'a bɛɛ sɔrɔ don kelen surtout an bɛ nin waati min na nin Mali yɛrɛ bɛ dingɛ kɔnɔ bɛɛ b'a kalama kalanko ta fanfɛla la kɛnɛyako ta fanfɛla la vraiment grève docteur ka nin grève ye an bɛ waati min na nin t'a waati et puis olu yɛrɛ kelen tɛ dɛ fonctionnaire caman de fana bɛ ka taa grève la a ma ɲi jamana ma u tɛ k'a kɛ ɲɛmɔgɔ ninnu na dɛ u bɛ k'a kan an yɛrɛ de la parce que jamana an bɛɛ de bɛ jɛ ka jamana in développer ɲɔgɔn fɛ est ce que a fɔ mɔgɔninfin i ka hakɛ bɛɛ kana sama cogo dɔ la n'i y'a sama dɔrɔn a kɔlɔlɔ yɛrɛ bɛ na i yɛrɛ ma quoi o de kɔni bɛ ne bolo maliyɛnw k'u bolo da u dusu kan u ka sabali hadamaden i ka laɲini bɛɛ i tɛ se k'a bɛɛ sɔrɔ don kelen n'i sabalila ala b'i wasa n'i sabalila ala b'i ka ko dɔ fana bulogelen don ala bɛ kɛ sababu ye o bɛ kɛ sababu ye ko o ko nɔgɔya quoi o de kɔni bɛ ne bolo k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna u ka sabali bɛɛ ka grève nɛmɛ fo jamana ka bɔ dingɛ kɔnɔ o de kɔni bɛ ne bolo k'a fɔ. Merci beaucoup. Aywa an balima cɛnamuso aw yɛrɛ bɔra ka maliyɛnw ka kuma lamɛn ne bolo ni ye welewelekan ye ka lase jamana ɲɛmɔgɔw ma ka lase hali aw maliyɛnw yɛrɛ ma c'est vrai bɛɛ n'a hakilina don ni maliyɛnw hakilina ye docteur minnu taalen n'o grève la olu fana n'u hakilina don an tɛ se k'u juger mais an bɛ dugawu de kɛ halisa ala ka jisuma k'a fura ye an b'a fɔ k'aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ